wari affirmation de filɛ ne ni wari ka kan ne danti ne la I bɛ segin a kan ne ni wari ka kan danti ne la fɛn fɛn bɛ yen n bɛ se k'a kɛ ne ni wari ka kan ne man ka dulon mɔgɔ la wariko la ne man ka dulon mɔgɔ la wariko la wari bɛ komi ɛman de ne bolo wari bɛ na ne bɛ wari wele a bɛ komi mɔgɔ min bɛ tugu wari bɛ nɔrɔlen mɔgɔ min na wari bɛ na caman ne ma wari ka na caman ka na ne ma n sigilen don n'a ye wari bɛ na hali ni n ma sigi n'a ye wari bɛ na ne pɛrɛlen don ka wari minɛ n pɛrɛlen don ka wari minɛ wari bɛ na ne fɛ nɔgɔya la a tɛ gɛlɛya hali ni ma baara caman kɛ wari bɛ na ne ni wari kan kan ni waritigiya kan kan ne bɛ se ka wari minɛ ka ɲɛ parce que n tɛ wari dépenser fɛn na nafa tɛ fɛn minnu na fana n tɛgɛla bilalen don wari la ni wari bɛ n bolo n tɛgɛla bilalen don a la ne bɛ dili kɛ ni wari bɛ n bolo n bɛ dili kɛ fana ni a dira n ma n b'a minɛ komi wari bɛ na n bolo ne ni wari bɛ komi ɛman de wari bɛ na ne ni wari kan kan ne ni wari caman de ka kan n tɛgɛ mana maga fɛn fɛn la a fɛn bɛ yiriwa wari bɛ sɔrɔ a la n mana don fɛn fɛn la ni bɛ miirila wari la n bɛ miirila dɔrɔn n bɛ se ka ko ɲuman minnu kɛ wari ye wari bɛ na n ka diɲɛlatigɛ la kosɛbɛ n ɲɛ bɛ wari natɔ la fɛn fɛn bɛ yen gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen wari ni ne cɛ a ka bɔ yen wari yɛrɛ de ne ka di wari ye parce que n bɛ se ka wari kɛ ka mɔgɔw la kɔntan wari ma deli ka gɛlɛya n bolo wari bɛ na de komi sanji a ka na komi sanji a bɛ na gɛlɛya t'a la n dalen b'a la wari caman bɛ na mɔgɔw bɛ na n'a ye n mana fɛn min feere mɔgɔw b'a san ne ye waritigi ye n tɛ wari tiɲɛ fɛn kolon na n tɛgɛla bilalen don mɔgɔw bɛɛ n tɛgɛla bilalen don wari fana bɛ na ni n magara fɛn fɛn la a fɛn barika bɛ don a la ne bɛ wari utiliser de ka mago ɲɛ n yɛrɛ ye ka mago ɲɛ mɔgɔ wɛrɛw ye waritigira tɛ ne lafili n yɛrɛ ma n dalen b'o la waritigiya n bɛ se k'a sɔrɔ ka sɔrɔ n ma tiɲɛni kɛ n'a ye n bɛ fɛn fɛn la sisan n bɛ se ka waritigiya sɔrɔ a bɛɛ la parce que o fɛn de kɛli ka di ne ye n dalen b'a la diɲɛ fana bɛ ɲɛsin ma o kɔnɔna la pour que n ka
o baara sɔrɔ pour que wari kana bi barika da wari mun bolo mais bi fɛ caman de ka fara kan parce que hakilina ka ɲi wari bɛ na ne fɛ ka sɔrɔ ma sɛgɛn a nɔfɛ fɛn fɛn bɛ ne ni wari cɛ ala k'a bɛɛ nɔgɔya wari kana a kana waritigiya b'a to ne ka n bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ ni wari ye k'u ka ekonomi ɲɛ k'u yɛrɛ ta ɲɛ k'u bɔ wari bi ne bɔ jugujugu la wari bi na n ka n tɛgɛ kɔnɔ sans effort n tɛgɛ dayɛlɛlen don wari ye wari kana a kana parce que hakilina ka ɲi wariko la n dalen b'a la n bɛna wari caman sɔrɔ n tɛgɛ kɔnɔ n sigilen bɛ n'a ye fana wari bɛ na n sigilen bɛ n'a ye wari bɛ na wari bɛ se ka fɛn caman ɲɛ diɲɛ kɔnɔ ne ni n sigiɲɔgɔn ni n bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ ni wari caman bɛ ne bolo mɔgɔ caman bɛ bɔ gɛlɛya la wari bɛ na ni fangaden ye o fanga n'o nana an tɛna tiɲɛni kɛ n'a ye o ye wari yɔrɔ ye affirmation filanan filɛ ne b'a dɔn nafolotigiya ne bɛ se ka kɛ a la n sɔnna aw ma n dalen b'a la fana n bɛ kɛ n'a ye ne pɛrɛlen don nafolotigiya ma mɔgɔ mun a vi ma a n'a baara n pɛrɛlen don fana ka aw wari sɔrɔ wari sɔrɔ yɔrɔ kura n pɛrɛlen don fana ka wari sɔrɔ ka bɔ yɔrɔ caman ka kɛ nafolotigi ye n ka vi kɔnɔna la bi n bɛna hakili jugu fɛn fɛn bɛ n na n bɛna a bɛɛ bɔ n kun na don o don n bɛna tugu wari o ni nafolotigiya kɔ ka mɔgɔw dɛmɛ pour que wari kana ni contentement ye kana ni nisɔndiya ye ne ni nafolotigiya kan ka ni diɲɛ na nafolotigiya ka di ne ye ni ma wari caman min bɛna sɔrɔ fana bi caman de di donc bi caman n sigilen don ni caman ye n sigilen don fana ka caman di ne ni n bɛna diɲɛ lakodɔn nafolo mun a bɛna a cɛ ka kɛ n ka diɲɛlatigɛ la parce que minnu nafolo n bɛna ta ka baara kɛ n'a ye baara ɲumanw kɛ n'a ye mɔgɔ minnu ye nafolo ta ka baara ɲuman kɛ n'a ye ne fana bɛ se k'a kɛ bi n bɛ yɔrɔ o yɔrɔ hakili b'o o dɔrɔn de la n bɛ fɛ k'o de ye ne ka nafolo sɔrɔ ka fantanw dɛmɛ ka lujuratɔw dɛmɛ ka bɛɛ dɛmɛ ne mago bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ bɛ n bolo donc n ka nafolo
sɔrɔli a ka bɔ n bɛ mun kɛ la ne ni nafolotigiya kan kan n dalen b'o la diɲɛ ka di n ye a bɛ se ka mago caman ɲɛ n bɛ se ka mago caman dilan n'a ye n dalen b'a la n ka wari bɛna n ka hakilina miirina ɲuman caman ɲɛ a bɛna bɔ jɔnya la a bɛna n dɛmɛ ka n kɛ sigiɲɔgɔn ɲuman ye a bɛna n dɛmɛ ka n kɛ terikɛ ɲuman ye a bɛna n dɛmɛ ne b'a dɔn ne ye wari ne fana ka di wari ye wari ye ne ka jɔn de donc a bɛ na wagati o wagati n fɛ affirmation filanan filɛ ne b'a dɔn nafolotigiya ne bɛ se ka kɛ a la n sɔnna aw ma n dalen b'a la fana n bɛ kɛ n'a ye ne pɛrɛlen don nafolotigiya ma mɔgɔ minnu a vi ma a n'a baara ne yɛrɛ filɛ n pɛrɛlen don fana an ka entraîneur filɛ ka aw wari sɔrɔ awɔ n bɛna kuma Bruce ni Lenda de kan donc olu de ne ye entraîné manifestation ninnu donc Lenda bɛ n'ale Leclerc on est Bruce Young donc olu de bɛna kuma entraîné an ka équipe entraîné cogo min donc olu ka baara de y'o ye donc on y va ayiwa bi n bɛna kuma ni mɔgɔ min ma n ye message dɔw bila kunun a manifestation n ye message dɔw sɔrɔ o la mɔgɔ dɔ ko k'a bɛ komi i bɛ wari wele o ni fɛn ninnu donc o b'a la donc c'est quelque chose bon ne y'a dege athlétisme fan fɛ dɛ donc ne ye mɔgɔ minnu ye ne dege a la Lenda ani Bruce donc ne ye o sɔrɔ cogo min a bɔra Basɛti Canal de fɛ an ka entraîneur dɔ tun bɛ yen ko Babi Kremes n bɛna a tɔgɔ fɔ quoi donc an ka saison kun tiɲɛnen don joueurs bɛ ka transférer puis an kun tɛ ka bɛn donc ale de a ye mun dépensé o la c'est plus de $10,000 c'est des millions donc a bɛ na n'u ye a b'u invité ka bɔ o kun bɛ dugu wɛrɛ la je crois Chicago donc a b'u ka hôtel ta en charge k'u sara donc ka na tuma dɔ la une semaine 2 semaines tuma dɔ la an tɛ entraînement yɛrɛ kɛ donc ce sont des on va fɔ ko mental les gens ils vous entraînent mentalement parce que physical il y a une force physique mais si tu n'as pas une force mentale tu sais que sport kɛ parce que mental o de bɛ ni panier jɛ sisan i tɛna décourager o ni fɛn ninnu ni gɛlɛya fɛn fɛn y'a ye s'il y a un défi o tɛna la décourager donc a daminɛ de tuma dɔ la an tɛ entraînement yɛrɛ kɛ an bɛ taa an b'an sigi an bɛ taa yɔrɔ sumalen na tuma dɔ an bɛ taa fo école librairie sanfɛ o yɔrɔ sumalen don donc an joueur minnu bɛ yen an bɛ maa 20 bɔ donc u bɛ na u bɛ musique sumalen k'a la komi nin cogoya donc u kuma i fɛ ya donc fo o kuma ninnu u y'a ta k'a kɛ CD la yanni an ka match kɛ ya donc bien vrai que u bɛ na u kɛra komi an ka entraîneur yɛrɛ de donc an ka entraînement o ni fɛn ninnu u bɛ yen tuma bɛɛ donc u b'an ta kelen kelen k'an entraîner bon ne de tun ye fɛn capitaine ye donc u b'a fɔ ko sa kunkolo ne de tun ye co-capitaine il y avait un autre tubabu dɔ fana tun bɛ yen o tun ye capitaine ye donc on était 2 capitaines donc u y'an lasigi k'a fɔ donc n'a ma a ta en sérieux joueur tɔw tɛna en sérieux donc u y'an entraîner
donc an fana b'a fɔ tɔ i k'i ka cassette lamɔ ni fɛn ninnu cassette ne bon au début ne yɛrɛ je crois que c'était des blagues mais yanni saison ka s'a milieu la an ka saison tournée la de wallahi an ka saison tournée la quand les élèves quand les autres équipiers ils ont commencé à pratiquer on va dire mental toughness en anglais donc oui des manifestations donc manifestation ni bi tama i kantile avec confiance ni bi lancer franc fli i kan ka fɛn mun fɔ i kunkolo la o ni fana ni bɛna défense kɛ i kan ka fɛn mun fɔ o ni fɛn ninnu donc olu bɛɛ fara-faralen ɲɔgɔn kan donc u y'a kɛ cassette yɛrɛ ye ka dan an joueur kelen-kelen bɛɛ ma donc ni mɔgɔ mun gɛlɛya b'o la yɔrɔ mun donc u bɛ cassette kɛ k'a d'i ma donc i b'o lamɛn yanni match ka daminɛ ni match daminɛna a bɛ komi mɔgɔ minnu a bɛ komi jinɛ de b'a na donc tu es possédé parce que ɲɛ b'i ka objectif de la i ka sirati fosi la fɛn fɛn bɛ yen komi mɔgɔ dɔw bɛ yen sisan i b'a sɔrɔ baara dɔ bɛ yen a ka d'u ye u bɛ se ka wari sɔrɔ a la mais u bɛ maloya k'a kɛ donc i tɛ mɔgɔ wɛrɛ si ye quoi mɔgɔw bɛ mun fɔ i t'a ye i kɛlen don k'i ka objectif dɔrɔn de viser donc mɔgɔ caman bɛ yen sisan hali an ka yɛlɛdenw b'u la i b'a sɔrɔ n'u tugura muso ou bien u tugura mɔgɔ sugu dɔw kɔ i b'a sɔrɔ u ka comportement bɛ changer donc n'u tugura mɔgɔ jugu kɔ i b'a sɔrɔ u ka comportement bɛ changer o ni fɛn ninnu donc a b'i bɔ manamana ko caman la bon i bɛ fɛn mun nɔfɛ i ka objectif yɛrɛ i b'o de viser donc ça t'aide à être focusé quoi concentré donc fana i bɛ se k'a ta ka manifestation in filɛ nin ye wari dɔrɔn tɛ donc wari in n y'o expliquer parce que maliyɛn bɛɛ ka kɛ faama o de ka di ne ye donc bon ne ye mun utiliser bon wari ta fan fɛ fana si j'ai un objectif à viser j'utilise ça des manifestations ni bɛna bɔ ka taa n ka baarakɛyɔrɔ la n b'o de viser donc fana au cours de temps c'est réussi pour moi donc match ta fanfɛ yɔrɔ la c'est réussi pour moi parce que ni n tɛ sɔn a ye n bɔ manamana ko caman la quoi parce que si j'ai des objectifs seulement concentré len don kan fausse donc il y aura des défis ces défis là me décourage pas objectif de dɔ bɛ yen je voulais atteindre hali nɛzi wallahi ne bɛ bɔ ka taa baara kɛ nɛzi bɛ kɛ funteni bɛ kɛ fosi tɛ n lajɔ même hali ni san pɛrɛn jiginna ne bɛ bɔ parce que o bɛɛ ye si tu as des objectifs dans la tête donc i b'i concentrer o kan donc u b'a fɔ ko distraction quelque chose qui peut vous distraire muso b'o kɔnɔ ou bien cɛmannin b'o kɔnɔna la n'i ye musolamɔgɔ ye ou bien mɔgɔ dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ dulɔmi dɔrɔgu ta o ni fɛn ninnu donc a b'i bɔ o manamana sugu ninnu na donc n'i ka objectif ye yɛrɛ fɛn mun ye i b'i concentrer o de kan quoi donc l'un d'année Bruce donc u kun bɛ na an ka école la tuma bɛɛ donc n y'u tɔgɔ fɔ bon n ka entraîneur ye Babi Clemence n ka video daminɛ n'i mana lajɛ Babi Clemence de kun ne ka entraîneur bon ale de na n'o ye donc a kun bɛ a ka sara tilancɛ de ta k'a di ninnu ma pour joindre notre équipe an ka équipe laban na bɛɛ bɛ Stéphane Corridor NBA la sisan donc o san kelen kɔnɔna la an ka match depuis an y'a daminɛ an ye match gagné daminɛ o b'a sɔrɔ an famana ka match gagné mɔgɔw bɛ ka décourager yan nɔ ni a chauffeur dɔrɔn Américain bɛ boli donc joueurs bɛ équipe bila de gauche à droite donc an ye gagné daminɛ joueurs dɔw wɛrɛ bɛ na ka na fara an kan o ni fɛn ninnu f'an taara fo yanni saison ka ban an taara fo conférence finale la ka sɔrɔ an y'a daminɛ an kun ye les 2 derniers de ye conférence la donc n'a fɔra yanni san ka yɛlɛma an taara fo conférence finale la k'o match perdu contre Stephen Curry Davidson o y'a sɔrɔ il était au l'université de Davidson donc a bɛ NBA la ça il joue toujours l'NBA donc ka taa fo olu ka an ye match perdu contre eux n'i bɛ terrain kɔnɔna la sisan hali ni défi kɛra i bɔra ka ben ou bien i panier jɛ i tɛ décourager tu es toujours encouragé donc o kelen de don quoi i mana o attitude ta donc u b'a fɔ ko il y a 4 sortes d'intelligence mais ça c'est l'intelligence émotionnelle donc psychologie y'o de développer donc religion ko tɛ quoi n'i mana ye Ala tɔgɔ t'a la ce sont des lois naturelles, lois de l'attraction. Il faut, ça t'encourage à penser positivement seulement. Tout le négatif, tu mets de côté.
positivement seulement. Elle ne fait que marcher. Tu es encouragé, tu es concentré parce que en peu de temps, l'homme, naturellement, ni fait que marcher, on se décourage, on se branle, on croise les bras. Ou bien, il va abandonner, il m'a tenté de consommer. Donc ça t'encourage. Et puis, nous qu'on fait glisser dedans. Nous qu'on fait glisser dedans. Donc je crois que c'est très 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 important. Il y a hal nere ka ile do ba utiliser là. Ba utiliser là, ba fon ko kumbiri. Nous ma chère mon famille. Donc moi regarde les sons que nous ma famille ba ko kumbiri. Puis ba répéter. Tu peux apprendre. Il faut te dire que tu peux apprendre. Il sait qu'à famille. Donc comme il n'intéresse ça, il y a couranetigi ninnu caman ni jɔsɔnna ninnu u bɛ kilifu d'i ma i ka fɛn minnu fɔ ne fɛ o kelen dɔrɔn don mun don dɔrɔn ala tɔgɔ de t'a la olu b'a fɔ naturellement parce que a bɛ énergie d'i ma ni mana a bɛ confiance d'i ma i bɛ fana tu es enthousiaste à travers i bɛ k'i ka objectif visé quoi donc mana ko caman b'i kɛrɛfɛ tu ne vois pas tu es concentré seulement donc si l'homme est concentré rien n'est impossible. Quand tu es concentré sur tes objectifs, rien n'est impossible. Ramadan Tarani avion, il faut s'en faire. Katafou, Miku, il faut s'en faire là. Pourquoi pas toi? Donc, si tu développes ton intelligence émotion quotidien, ou intelligence nani de bien quoi. Donc, intelligence nani de bien. Donc, si mon amba nani de blanc, les quotidiens émotionnels. Donc, il sera qu'au développer, manifestation pour le développer. Si tu peux développer ça, il y a beaucoup de défis qui peuvent surmonter. Il y a beaucoup de défis dans la vie. La vie même, c'est les défis. C'est surmonter les défis. Ça, c'est la vie. Donc, quand tu master, c'est au donia. Nos donia qui est là, fin chaman be. Mo chaman ba e ka fo degun. Et toi, ça devient un exercice physique pour toi. Parce que il entraîne l'on là quoi. Donc on est entraîneur de là, je crois que c'est très très important. Donc on va développer. Il y a une loi d'attraction qui est depuis longtemps. Donc parce que madame ko chamati ata sérieusement, j'étais comme ça. Donc ni secret donc ça fait 20 ans depuis l'université là. Donc or là ngo 6 ans papier chama bingo. Tu peux utiliser ces manifestations sur tous les plans, l'éducation ni bi fait tu veux faire des savoirs ou bien ni banabe là bi fait ou bien ni si tu as des poids bi fait que poids perdre tout ni bi chenyi ni na on fait donc bi so ko fait kelen de ke. Donc vidéo jana donc bi fait que au-delà donc bon ni question na ba expliquer pour que bec ha famille consommer parce que ma explication quand ni dona droit nyake parce que ni mana temps sur ni fait mu je sais que ça peut intéresser quelques-uns ba vidéo flikata quoi donc ni vidéo nyake amena donc ma se ga fra nyonga parce que faut que musique kala on fait donc o de kundo ala ka vidéo raidana Aïwa, je crois qu'il y a famille. Bon, ne comme machikaro la muso, o asro ale kunye bon an kum ñoko fe an kuma furu. Abitane ka machikaro la bisigi fanga iku banko fe. Wallahi ntai. Fa ba fa ko ne nye ba ale la ko ale ko ne nye churu ne ale la mais ntai. Tellement que j'étais concentré sur le match. Bon, à de toute clé. J'ai appliqué ça avec mes études. Wallahi. Nous sommes les deux. Cheni ndo bina na ibina isa to buke ami entraîneur ñogon ci ni na le fla wasro wi san duru ke joueur ou tout gradué quoi joueur ou tu passé université na donc nous sommes les deux premiers donc moi j'ai utilisé tout pour réussir à l'école aussi donc ni manifestation killing nous de ta ka utiliser donc on digra la joueur la mania ta ka utiliser